Limana an bɛ aw fo k'aw koɲumandaw ka don o don timinadiya kosɔn aw minnu tɛ sɛgɛn k'an lajɛ Lini Media sanfɛ walasa k'aw kunnafoniya ko aw ma ko dan se dɔgɔkun kibaruw kɛnɛ kan. Bi kibaru kumabaw la i b'a ye k'a fɔ fasodenw tɔgɔlatɔn ɲɛmɔgɔ dɔw minɛna cɛ marifasigi dɔw fɛ Bamako. Aliyu Badara Sako de ko don a jɛɲɔgɔn y'a ɲini k'a fɔ ko a ka labila sabula k'u m'a dɔn jɔn de ye a minɛ. I b'a ye dɔgɔkun fana kari dɔ fana falen don mɔgɔw la Bankas mara la ale kɔni fana minɛna jatigɛwalekɛlaw fɛ ka taa ni a ye min bɛ tali kɛ kibaruya jɔnjɔn wɛrɛ foyi ma sɔrɔ o fana na an bɛ kuma o kan ni kibaruw kɔnɔ ka fara laseli wɛrɛw kan o de bɛna kɛ aw tulo gasigɛ bi dɔgɔkun kibaruw kɛnɛ kan. An b'a jira aw la fɔlɔ ko min bɛ tali kɛ Madame Buware Fili Sisoko ale bɛ kaso la a bɛ nin ka san 3 bɔ sisan a minɛnen don sɛgɛsɛgɛli dɔw tɔnkɔrɔ ka ɲɛsin jamana ka ɲɛmaa ka pankuru sanniko ani fo ka taa se kɛlɛcɛw ka kɛlɛkɛminɛ dɔw sanniko ma. Sariya y'a jira k'a fɔ ko fiɲɛ dɔw yera baara ninnu kɛcogo la o kirikow de bɛ sen na. Nka nin waati in na kibaru dɔw y'a jira k'a fɔ Fili Sisoko a fari man di a la ko a ka kɛnɛya b'a la ka farigan b'a la ka gɛlɛya kosɛbɛ. I b'a ye k'a fɔ kiiritigɛlaw ka ɲɛmɔgɔ bɛ wele ko procureur Cour suprême la ani Cour d'appel ɲɛmɔgɔba olu taara bɔ a ye ni k'a fari cogoya lajɛ kibaruya jɔnjɔn kɔni ma se ka sɔrɔ k'a fɔ a bɛ lahala min na walima ko bɛna boloda cogo min na waati nataw la ni min bɔr'o la an n'o lase aw ma ladiriya kɔnɔna na ka jira k'a fɔ ko Badara Aliyu Sako ale ye fasodenw tɔgɔlatɔn ɲɛmɔgɔ ye kulu kura min sigira k'a fɔ k'u ma jɛn n'a ye fiyewu wari ka bɔ u ka tigɛ u kunna ka ɲɛsin telefɔni magoɲɛ fɛɛrɛw ma. O sariya kura min taara jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ye a jira k'a fɔ front ne touche pas mon argent u ye o sigi sen kan u tilalen k'o lajɛli ninnu na Badara Aliyu Sako taatɔla so ko cɛ marifatigi dɔw ye a labɔ a ka mobili kɔnɔ ka taa ni a n'a ka mobili bɛɛ lajɛlen ye kibaruya jɔnjɔn foyi ma sɔrɔ a la ka kɛɲɛ ni a jɛɲɔgɔn Mamadu Sidibe ale ka ɲɛfɔli ye nin kumakanw na. Mɔgɔ jɛɲɔgɔn mana minɛ hakilina min bɛ na i la fɔlɔ o ye a ka bila a ka se ka segin a ka denbaya la o ye hakilina ye o ye laɲini fɔlɔ ye mais a minɛli yɛrɛ a minɛcogo o kɛra fɛn ye mun ye anw kamana gan kosɛbɛ ka sababuya kɛ fɔrɔ ni alihamudulila rabil alamina politiki tɔn tɛ fɔrɔ tɛ ko opposition jɛkulu tɛ ko opposition don jɛkulu tɛ k'a bɛ jamana contre la jɛkulu tɛ ko a bɛ ka laɲiniw kɛ mun bɛ na ni ko wɛrɛ ye jamana kɔnɔ min tɛ jamana kɔnɔdenw ka lafiya ye a kɛcogo parce que fɔrɔ ni alihamudulila rabil alamina hali an tun bɛ réunion min na ni Sako bɔra réunion kɛyɔrɔ la ka taa so réunion nin ma kɛ so kɔnɔ k'a fɔ ko duguduguli don a ma kɛ salle kɔnɔ ko datugulen b'an da la réunion nin kɛra bɛɛda de kan a kɛra bɛɛ ɲɛna o b'a yira k'a fɔ ko fɔrɔ ni fɛn dogolen tɛ fɛn tɛ fɛnɛ min bɛ ka kow labɛn mun bɛ ala k'an kisi na ni kɔlɔlɔ foyi ye jamana kɔnɔ fɔrɔ nin bɛ yen dɔrɔn jamana kɔnɔdenw bɛ lahala min na bi n'o ye gɛlɛya ye gɛlɛya tɛ se ka fara gɛlɛya kan fɔrɔ nin nakun ye dɔrɔn de k'a ɲini gouvernement fɛ u ka prélèvement ninnu jɔ nin t'a wagati ye a kɛcogo fɛnɛ tɛ fɔrɔ nana pour que ni kuma ɲɔgɔnya de don alihamudulila rabil alamina o de y'a ɲuman ye mais minɛli nin tiɲɛ la minɛli nin ma kɛ anw fɛ ko ye anw bɛ dugawu kɛ Sako a ɲuman taara cogo min yarabi ala ka segin n'a ɲuman ye ten ka tila k'an fara a ka denbaya kan k'a yira muso n'a denw na k'a fɔ anw ni Sako alihamudulila rabil alamina anw b'u kɔ an bɛ dugawu kɛ yarabi dusumakasa min b'u kan u ka da la k'a fɔ ko kelen de bɛ anw yɛrɛ kan an tun bɛ réunion na réunion banna Sako kɛra mɔgɔ fɔlɔw ye minnu wulila k'a fɔ k'u bɛ taga parce que a ko ci dɔ tun b'a bolo a bɔra o de la ka taga tuma min na yɛrɛ anw jɔlen bɛ yan le temps que an bɛ bila yan parce que ni réunion banna mɔgɔw b'u jɔ kuma la an terikɛ wɛrɛ fɛnɛ tun bɛ ale fɛnɛ y'a ka moto ta k'ale bɛ taa so ale de taara bɛɛ ni a ye Carrefour des jeunes yɔrɔ la ale ɲɛ b'a la mobili dɔ nana sira tigɛ a ɲɛ mɔgɔ dɔw jiginna fan bɛɛ kun maskelen don ka na ka vitre kɔn donc a ye vitre dayɛlɛli min kɛ ko k'a ka jigin o mobili kɔnɔ a jiginn'o la ale y'a ye heureusement sinon parce que n'ale tun ma bɛn n'a ye an tun tɛ bɔ a kalama yɛrɛ donc ale de y'a scène suit aussitôt après ale y'an wele o y'a sɔrɔ anw yɛrɛ bɛɛ jɔlen bɛ réunion kɛyɔrɔ la anw si ma bɔ yan ka kuma ɲɛfɔ anw ɲɛna an bɔra a kalama o cogo de la a minɛra cogo min minɛli ni a cogo vraiment anw tun bolo a tun bɛ se ka kɛ ko wɛrɛ ye k'a sɔrɔ a ma kɛ ni si ye parce que an t'a minɛkun kɔni dɔn fɔlɔ mais ni ala ni kira jɛnna ma an bɛ k'a ɲɛɲini n'an y'a minɛkun dɔn n'a sɔrɔ fɔrɔnko kɔni don an b'a fɔ k'a fɔ ko a kun tɛ minɛli kun bɔ parce que an ma foyi fɔ yan min tɛ ka fɔ réseau sanfɛ an ma foyi kɛ min tɛ ka kɛ réseau sanfɛ an bɛ min ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ dɔrɔn u ka jamana kɔnɔdenw lamɛn
parce que jamana tɛ se ka mara jamana kɔnɔdenw kɔ ni gɛlɛya bɛ mɔgɔw kan n'u bɔra k'a fɔ k'u b'u ka gɛlɛya ɲɛfɔ k'a jira ne hakili la jamana marabagaw kan k'u lamɛn u kan ka u ka fɔw ani u ka kɛw u k'u ta ba la jamana bɛ mara ni bɛn de ye jamana tɛ mara ni fɔɲɔgɔnkɔ ye jamana tɛ mara ni se bɛ ɲɛ se tɛ ɲɛ ye donc min ka nɔgɔ alhamdulilayi rabbil alamin o y'an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan walasa gɛlɛya min bɛ jamana in kɔnɔ gɛlɛya min bɛ se ka ban cogo min jamana kɔnɔdenw ka se ka o kɔfɛ mɔgɔ ta mobili dɔ paro ni sɔgɔ bɛ ani ɲɔgɔn cɛ bankas cercle kɔnɔna na Banɲagara mara la i b'a ye k'a fɔ ko mɔgɔ ta mobili in minɛna jatigɛwale kɔlɔ fɛ ka taa ni a ye kibaruya jɔnjɔn foyi ma se ka sɔrɔ a ko la nin bɛ deli ka kɛ nin ta siɲɛ fɔlɔ ye yɔrɔ kɔfɔlen na sigidala mɔgɔw kɔni y'a ɲini k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka se ka dan sigi nin kɛwale la jatigɛwalekɛlaw bɛ to ka min kɛ Dimbal sifinw ka ɲɛmɔgɔ ale ye ɲɛfɔli dɔw kɛ an ye nin kumakanw na an k'olu lamɛn. Ayiwa kari kɔni tɔgɔ ko R Bankasa a bɔra Bankasa a bɛ ka taa Bamakɔ donc jadiso de kɔni y'a intercepté sira la ka donna tu kɔnɔ a n'a a mɔgɔ bɛɛ fo bi an filɛ waati min na o kibaruya ma dɔn fɔlɔ ayiwa vraiment an bɛ Ala deli Ala k'o ɲuman segin ayiwa nin kɔni kɛra ko ye ko min bɛ ka mɔgɔw siran kosɛbɛ parce que nin t'o siɲɛ fɔlɔ ye o y'a kɛ 2021 o kana le 11 novembre ye o kɔfɛ tuguni o y'a kɛ le 22 août 2023 o kɔfɛ tuguni u y'a kɛ le 14 septembre ayiwa a filɛ ka kɛ 2025 fana kɔnɔ donc an kɔni t'a dɔn min bɛ yen sisan kɔni o la sisan kɔni an kɔni t'a dɔn min bɛ yen voilà o yɔrɔnin kelen n'i y'a jateminɛ ka bɔ lere secteur ou bien Kidal secteur dɔrɔn ka bɔ ni Mopti région kɔrɔ bɛɛ ye kuma tɛ k'a fɔ pardon sɔngɔ bi ma olu sera ka lakana mɛ yan tɛ se ka lakana non an tɛ se ka foyi faamuya ko la quoi an kɔni tɛ ka foyi faamuya ko la hakilima bɛɛ b'a ye kuma nin kɔnɔ. O kɔfɛ Mohamed Yusufu Bacili ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ni Rasi Baci ale ni Rokiya Dunbiya Rose la vie chère ninnu minɛnen don a bɛ san 2 bɔ sisan u ka kirikow ma se ka sigi sen kan jɔnjɔn nominali sɛbɛn min bɛ Rasi Baci tɔnkɔrɔ n'o y'a minɛ ka don kaso la mandat de dépôt u y'o mɔnɔbɔ ka bila taa ɲɛfɛ k'a fɔ k'a tɛna se ka bila ka bɔ kaso la sisan sabula k'a nominalen don nominali fɛnkɛ minnu na jalakiliku minnu na k'olu ka jugu kosɛbɛ ko a marayɔrɔ ɲuman dan bɛɛ ye kaso ye a jɛɲɔgɔn y'a jira k'a fɔ ko ninnu ye sariya sɔsɔ walew ye ka ɲɛsin olu ka kumalasela ma CDR ɲɛmɔgɔ min ye secrétaire administratif ye docteur Tɔngɔrɔ Mamadu Tarawele ale min fɔ an ye an k'o lamɛn nin kumakanw senfɛ. An ye ambasadi 16 an ye lɛtiri ci olu ma ani jɛkulu minnu bɛ yen n'u ka baara bɛnnen don maaw ka hakɛ lafasali ma o lafasali jɛkulu an ye o 4 fɛnɛ an ye lɛtiri bataki ci olu ma bataki in kɔnɔna la a fɔlɔfɔlɔ an ye kunnafoni di kɛ kunnafoni min bɛ ta ka kɛ tali kɛ an ka kumalasela n'o ye Mohamed Yusufu Bacili Rasi Baci ka situation o bɛ cogo min na tribunal la an y'o ɲɛfɔ lɛtiri in kɔnɔna na ani madame Sidibe Rokiyatu Dunbiya n'a bɛ fɔ ale ma ko Rose la vie chère ni dɔw b'a dɔn Rose Poivron na donc an y'u ka situation ɲɛfɔ fɔlɔfɔlɔ la a filanan laɲini min bɛ dossier sumayali kɔfɛ an y'o laɲini ɲɛfɔ lɛtiri in kɔnɔna la anw bolo laɲini in kun wɛrɛ foyi t'a la walasa k'u daminɛ dɔrɔn bari sabula an b'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ minnu don ninnu mɔgɔ fila u bɛ kɛ sababu ye ka jamana kɔnɔdenw hakili kunu ka taa fɛnw faamuyali ma fɛn minnu bɛ yen ni a bɛ jamana kun kan n'o ye actualitéw ye a fɛn sabanan an ye min fɔ lɛtiri in kɔnɔ o ye majɛ minnu bɛ ka kɛ ko in na an y'o ɲɛfɔ lɛtiri in kɔnɔna la majɛ minnu bɛ yen n'u bɛ dankari kɛ hakɛw la hakɛ minnu ni o b'an ka porte parole Mohamed Yusufu Bacili Rasi Baci ani madame Sidibe Rokiyatu Dunbiya Rose la vie chère kun kan donc o dankari wale ninnu an b'a dɔn Mali y'a tɛgɛ bila bɛnkan sɛbɛn na bɛnkan minnu bɛ yen olu bɛ maaw ka hakɛw lakana donc Mali y'i tɛgɛ bila olu la o bɛnkan sɛbɛn ninnu olu sɔsɔli an y'olu ɲɛfɔ lɛtiri in kɔnɔ. Bamako mɛriba ɲɛmɔgɔw ye baara dɔ boloda ka ɲɛsin Point G sigida ma ɲamanton dɔ bɛ yen nɔ ka ɲamanton in cɛ ka bɔ sabula kun kɛra gɛlɛyaba ye ka ɲɛsin sigida ma o baara ninnu doli hukumu kɔnɔna na u ye taamakolon dɔ bila ka taa yɔrɔ lajɛ ani ka tila ka ɲamajɛ in baaraw ninnu don Sirima Sakɔ ale ye Bamako mɛriba ɲɛmɔgɔ n'o ye direction spéciale o ka dankan ye a ye min fɔ ni kumakanw na an k'olu lamɛn. Welewelekan de sera an ma
pɔnze ɲɛmɔgɔw ani y'an dugutigilakaw ana ɲɛmɔgɔw ani duguden minnu yɛrɛ bɛ yen n'u bɛ baara la n'a b'u tɔɔrɔ k'a fɔ ko ɲamanton dɔ bɛ pɔnze a kɛlen ka bɛɛ tɔɔrɔ lɔgɔlidenw bɛ kalan na u tɛ se ka kalan kɛ ɲaman kasa b'u kan dugutigiw bɛ yen misiri bɛ yen ɲaman kasa bɛ taa misiri kan mɔgɔw bɛ seli la wagati min na kare kɔnɔna yɛrɛ mɔgɔ tɛ se ka tɛmɛ a fɛ n'i ko k'i bɛna kare kɔnɔ mɔgɔw bɛna su de ta hali tɛ se ka tɛmɛ ka n'i ka su ta donc n'o fɔra adamaden ko i ka baara ye bɛsɛya ye k'i ka baara ye jɛya ye vraiment ka kan i ka jaabi bila o weleli la o de la ni ɲɛmɔgɔw kumana an k'an fangaw fara ɲɔgɔn kan ka se ka an ka hakilinaw fara ɲɔgɔn kan pour que an ka se ka n'u dɛmɛ bi ka se ka nin baara in kɛ pour que a ka se ka jɛya misiri ka lafiya mɔgɔw ka n'u ka su ta hɛrɛ la lɔgɔlidenw ka se ka kalan kɛ hɛrɛ ni badenya mairie ka baara la n'i y'a jate minɛ kɛrɛnkɛrɛnya la ni an b'a wele ninnu ma baara kɛrɛnkɛrɛnnenw parce que n'i y'anw ka baara jate minɛ anw ka baara bɛnnen don mun ma o ye ka taa dépôt de transit la ɲama minnu bɛ k'u cɛ ka taa n'a ye dépôt final la nka n'a fɔra k'i ka yɔrɔ jɛya ɲama tɛ dépôt de transit la a bɛ yɔrɔ dɔ la yɔrɔ ma jɛya a kɔrɔ k'i ka baara ma ɲɛ donc fɛn fɛn bɛ kɛ ka kɛ k'i ka baara ɲɛ n'o ye ka taa ɲama cɛ hali kare kɔnɔ tuma dɔ la ni a ko ye mɔgɔw dan tɛmɛ an bɛ taa ka taa kɛ a kun ye mun ye baara min kalifala an na jamana ɲɛmɔgɔw fɛ an ka se ka se a la parce que n'i ye fɛn dɔ kɛ ni fɛn dɔ ma kɛ i ka baara fiɲɛ de bɛ don a la donc o de la an bɛ nin kɛ baaraw kɛ de façon exceptionnelle o hukumu kɔnɔna la bilayɔrɔ gɛlɛya t'o la numubugu bɛ yen sisan kɔsan na an y'a ye numubugu a yɔrɔ ka jan dɔɔni parce que kilomètre 45 don camion bɛ taa ni camion taara siɲɛ kelen a tɛ tɛmɛ 2 kan tile kelen kɔnɔ donc an y'a ye ɲamakɔrɔ kurani bɛ kalabankɔrɔ an y'o négocier o dira ma sisan camion 10 de bɛ taa par jour donc ni camion 10 b'i bolo camion kelen bɛ se ka 10 voyages kɛ par jour donc ça te permet de faire à peu près 100 voyages donc o tɛ problème ye puis entre temps ni jamana ɲɛmɔgɔw bɛ baara la pour que filan de la colline au dépôt final fait dépôt fana ka se ka labɔ a bɛ se k'an dɛmɛ transit ko la ka se ka baara nɔgɔya o baaraw bɛ sen na puis projet yɛrɛ bɛ yen ko priva banque mondiale ka financement olu bɛɛ bɛ k'an dɛmɛ pour que an ka se ka dépôt final ko ɲɛnabɔ mais anw yɛrɛ hakilina ye mun ye o ye ɲama bayɛlɛmali ye o de la ni partenaire caman ye memorandum signé tant qu'il ma ɲama bayɛlɛma Bamakɔ ko ɲama bɛ ɲini ka san k'a tɛ sɔrɔ i tɛ se ka ɲama ko fɛnɛ a tɛ se ka ɲɛ fɛnɛ pour que citoyens k'a faamuya ɲama fɔlɔfɔlɔ o ye famille de i ka poubelle ɲini i ka bɔrɔ ɲini ka ɲama k'a kɔnɔ ka GIE ɲini ka taa bila dépôt de transit la c'est à partir du dépôt de transit maintenant on va taa ka taa n'a ye dépôt final la o de ye baara kɛcogo ye nka ni chaîne cassera dɔrɔn a bɛ problème o kɔfɛ Kolokani cercle la i b'a ye k'a fɔ ko mɔgɔw kan ka nisɔngɔ min sara n'o ye taxe de développement local ye o sarali baaraw bɛ sen na maire ka danga mɛ wele ko Fuseni Bacili ale kɛlen kɔ k'a ta sara a ye wele bila sigidalamɔgɔw ma k'a fɔ bɛɛ k'o ɲɔgɔnna kɛ walasa commune ka se ka yiriwa an ka kumakanw lajɛ nin jaw la an bɛ waati dɔ bila sisan ni jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ n'an ko Mali kura Mali tɛ se ka jɔ malidenw kɔ n'i ko Mali kura fasoden ɲumanya a bɛ dɔn ni mun ye a bɛ dɔn ni i ka impôt sarali de ye an b'a fɔ ten ko nisɔngɔ i kan ka i ka hakɛ min sara jamana ye o de ye nin ye ne yɛrɛ ta personnellement ne ye n ta sara donc vraiment an bɛ nin video in kɛ k'a ɲini fasoden ɲuman bɛɛ fɛ Kolokani surtout Kolokani dugu kɔnɔ an b'o fɔ mun na parce que an ka village caman b'a sara Kolokani dugu kɔnɔna nisɔngɔ gɛlɛyalen don an b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ ka na mairie la ka na i ka nisɔngɔ sara n'i y'a sara i ka quittance bɛ kɛ ka d'i ma a tɛ taa mɔgɔ si ka so a tɛ taa mɔgɔ si ka kɛsu kɔnɔ an bɛɛ ko Mali kura an bɛɛ ko fasoden ɲumanya an bɛɛ ko an bɛ Asimu kɔ o tɛ se ka dɔn ka sɔrɔ i ka impôt ma sara vraiment ka ɲɛsin Kolokani ma dugu kɔnɔna n'a ma ɲa ko danaya dara anw kan ka anw kɛ a ka maire ye donc a ka d'an ye vraiment Kolokani dugu kɔnɔ mɔgɔw ka nisɔngɔ sara ka foli belebeleba di an ka villagew ma vraiment olu bɛ k'a sara u ka nisɔngɔ sara comme il faut dugu kɔnɔna ni nisɔngɔ ka suma kojugu caman y'a sara minnu y'a sara an bɛ foli k'u la minnu m'a sara laɲini mɔgɔw ka n'u ka nisɔngɔ sara o de ka ɲi faso tɛ se ka jɔ fasodenw kɔ yanni i k'a fɔ faso i ka hakɛ min i b'o dafa n'i y'o dafa vraiment i bɛ se ka kuma n'an bɛɛ ko Mali kura tɛ se ka jɔ tant que an ka hakɛw ma dafa ni mun ye welewelekan ye ne b'a fɔ ka taa Kolokani n'a commune bɛɛ lajɛlen ma minnu b'u ka nisɔngɔ ma sara bɛɛ ka nin ta sara c'est une fierté k'i ka fɛn yira i ka nisɔngɔ sarali papier k'a yira i bɛ se ka kuma ka wasa i bɛ se ka fasodenya ɲumanya kuma fɔ jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ ni ninnu sarala o de bɛ jamana lafiya ka kunnafoni kun cɛ i b'a ye k'a fɔ ko an fɛ yan nɔ kumasen dɔw bɛ yen n'o ye danga ani dubabu ye ninnu ye kumasenw ye jama tɛ minnu kɔrɔ dɔn kosɛbɛ k'a sɔrɔ u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ adamaden ka ɲɛnamaya la ɲɛfɔcogo jumɛn bɛ se ka sɔrɔ a la
an ka Amidu Jara ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Dragon ale ka jaabiw lamɛn nin jaw la. Parce que fɛn yɛrɛ filɛ nin ye n'a ma fɔ i yɛrɛ ka kanna fo a kɛra kazinganen ye ka don o de bi i yɛrɛ fɛlata kuma barika bɔ a la. Kanda ani fako a banna. Fako b'atɔya parce que ko foyi tɛ danga kɔfɛ ni fako tɛ ni jasi tɛ. Dugawu o ye karana de ye min bi maanifin don hakɛ kɔnɔ lebu ni fɛn dɔw bɛ olu ti sɔrɔ fewu ɲɛnamaya kɔnɔ. Nka bɛnga nin bɛɛ lajɛlen ye bɛnga de. Bɛnga de don. I wolola k'a sɔrɔ sariya min b'a ka ɲɛnamaya taabolo ka diɲɛ kɔnɔ baara bi k'o de kan. N m'o exemple nɔgɔman dɔ di yan nɔ ni maa o maa banna k'a fa n'a ba ladon fa ni ba kɔrɔla ka yɛlɛma yɔrɔ wɛrɛ bɛ k'u ta ka bɔ du kɔnɔ parce que u kɔrɔla an bi i kɛ dangaden n'ala ma far'i kan i tɛ furu yɛrɛ sɔrɔ maa bolo mais tubabu fɛ yen nɔ fa ni ba yɛrɛ bi denw gɛn ka b'u kan n'u kɔrɔla o ye kelen denw yɛrɛ bi fa ni ba dɛsɛlen ta ka taa bila fan wɛrɛ fɛ a ka b'u kan mais olu fɛ yen nɔ danga ti a la parce que u ka laada don laada yɛrɛ dɛ a dafa n'a dafabaliya de ye dangadenya ni dugawudenya ye bɛnkan minnu bɛ yen nɔ ni bɛnkɛr'o kan o dɔ bɔlen a kɔfɛ o b'i kɛ dangaden ye toli o bɛnkan kɔnɔ b'i kɛ dugawuden ye kɔlɔlɔ kɔni b'a la parce que maa min b'a yɛrɛ bonya o de bɛ bɛnkan bonya n'i ye bɛnkan bonya ɲɛnamaya la i b'i ka ɲɛnamaya kɛ i ni lebu ti ɲɔgɔn ye wa i bɛ sa k'i to sutura kɔnɔ an bɛɛ b'o de ɲini nka maa min tɛ bɛnkan bonya yanni i saya cɛ ni dɔgɔyali tɛ i ti fɛn wɛrɛ sɔrɔ i kɛ ni lebu tɛ i ti dɔ wɛrɛ sɔrɔ yarɔ kɔlɔlɔ kɔni b'o la sabu la an ka mɔgɔw b'a fɔ ko ɲama dɔ bɛ taa bɛn sagaw ka san nɔ a bɛ saga bɔ a bɛ bɔ ko karisa a ɲama bɛ bɔ a la dɛ o kɔrɔ ye ko saga in ka danga bi e nɔfɛ i bɛ taa jiri tigɛ ten kunf'a la foyi t'a la o kɔrɔ ko jiri ka danga b'i nɔfɛ i bɛ mɔgɔkɔrɔbaw sigilen i bɛ kuma lankolon f'u ɲɛna parce que mɔgɔkɔrɔba man ka kuma lankolon dɔ mɛn a tulo la e si hakɛ da donc u b'a fɔ a ka danga b'i nɔfɛ an ka éducation yɛrɛ de bɛ danga in kɔnɔna na quoi y'a mɛn dɛ bon an bɛ fɛn min ɲini ɲɛnamaya la pour que an tɛgɛ ka da o y'o fana bɛɛ don dugawu de kɔnɔ an ka mɔgɔw an ka ɲuman ni juguman tɔmɔ ka bɔ ɲɔgɔn na dɔrɔn foyi tɛ dugawu kɔnɔna sɔrɔ sira la ko min ye juguman ye foyi tɛ danga sɔrɔ sira la min ye ɲuman ye an k'an ka ɲɛnamaya kɛ ɲuman ni juguman tɔmɔni na ka bɔ ɲɔgɔn na wa i mana don taabolo la o de bɛ f'i ye ɲuman kɛ i ka juguman to yen y'a mɛn dɛ anw dun fana ta ye dugawu ni danga tɛ dɔwɛrɛ ye ɲuman ni juguman kɔ mais min bɛ sigi an ka bɛnkan kan hali taabolo dɔ la n ko b'a f'i ye ko ni bangebaa bɛ dulɔ min ko n'a ye ci ko ka taa dulɔ san k'i kana ba k'i ka taa san parce que anw fɛ yen nɔ a ti daga i ka ba bangebaa ka ci ma n'i banna a ma bangebaa bɛna min kɛ tɛ dɛ le fait que e banna ka ci ma o barika ka bon o ka jugu ka tɛmɛ bon ni kun nana n'a ye n'u y'a fɔ ko ni bangebaa bɛ dulɔ n'a ye ci k'i ka taa k'i kana sɔn ka taa n'u y'o fɔ caman bɛ o kun ti don o ti don c'est vrai que dugawu in de kolo ka girin kojugu Jamanaw de bɛ dan sigi bi dɔgɔkun kibaru la kumaso kɔnɔ Andre Traore baara in ye jɛ ka baara ye Emmanuel Jara Daniel Pujugo Etienne Ɲare an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ko Ala ka dɔgɔkun wɛrɛ jira an na aw kana ɲinɛ fiyewu k'an ka page aimer walima ka partager o la aw bɛ jaw sɔrɔ u bila waati la Ala ka waati wɛrɛ jira an na